Technologie développera fo ka se intelligence artificielle dilanni ma n'o ye photo montage ani video montage nɔgɔya bɛɛ bolo. O bɛ se k'i bila yɔrɔ la i ma se yɔrɔ min na, o bɛ se ka kumakan d'i da i ma min fɔ. Misaliyala nin video in. Mes chers compatriotes musulmans, aujourd'hui marque le début de ce mois sacré qu'est le Ramadan. En cette occasion, je tiens à vous souhaiter un excellent Ramadan à toutes et tous. Nous sommes d'accord que durant ce mois sacré qui vous est cher, voire très cher, vous n'avez pas le droit d'insulter, cramer des poubelles, ou encore participer à des grèves qui sont juste un moyen d'expression pour des bouseux qui sont en mal de pouvoir. Ah non, restez chez vous. Restez chez vous. Profitez de votre ftor quoi qu'il en. Awo, aw y'a faamuya ni video in ye deepfake de. O y'a ɲɛda de ta ka kumakan dɔ a da. N'aw fɛ k'a dɔn ni nin video sugu ninnu ye tiɲɛ ye, aw b'a lajɛ ni ɲɛma jɔlen ye. Ka fara o kan, aw bɛ se ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛlaw ka plateforme lajɛ. N'aw delila ka bɛn ni nin video sugu in ye, aw bɛ se ka fɔ n ɲɛna commentaire la.